Sirfla jabara filɛbagaw an ka foli ani wale ɲɔgɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An ye layiru ta aw ye bi an b'a fɛ ko layiru bɔ a sira fɛ walasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ a kɔnɔ ni o ye tiɲɛtilako ye. An ni juge tilara tiɲɛtila juge jɔyɔrɔ min b'a la o y'o kuma ɲɛfɔ an ɲɛna fo ka na se notaire ma. Ni juge ye kiiri tigɛ a bɛ dossier di notaire ma walasa notaire ka tilali kɛ o y'a sɔrɔ tiɲɛtala hakɛ dɔnna maa hakɛ min kan ka tiɲɛ ta o dɔnna tiɲɛ fana ye mun ye o dɔnna n'a bɛ fɔ o ma ko max sensoriel. O fana kɔfɛ juge da sera a ma k'a fɔ ni bɛn ma k'a la an bɛ se tribunal la mais kabini lawale tile la fo ka se bi ma ni aw bɛnna la ka kɛ ni diinɛ ye tiɲɛ a bɛ tila an ka togodaw la k'a ma sɔrɔ an ma se tribunal la justice dama don a la. O de la bi an wulila ka se maa ma maa min ni o na anw bilasira kabini jamukan filanan labanyɔrɔ la ni o ye an notaire ka sigi ye an y'a latigɛ k'a fɔ ni ala sɔnna an ni diinɛ ɲɛmɔgɔw fana fo ka taa se maa minnu ka dɔnni waralen don kosɛbɛ kosɛbɛ silamɛya ta sira fɛ n ka n'u nasigi ka kuma an ye a tɔgɔ yɛrɛ fɔ ɲɛna docteur Mamadu Umaru Kone n ka n'ale nasigi walasa ka masala ka sɔrɔ an bilasira ni hakilina kelen ye bi an b'a fɛ k'o layiru k'o bɔ a sira fɛ. Le thème du jour, la sécurité au regard du droit islamique. Tiɲɛtila ka kɛ ni silamɛya ye silamɛya sariyaw bɛ jumɛn de fɔ tiɲɛtila la bi an ka sigi an bɛ o de kan nana an ka maa welelen ka sɔn k'an bisimila ni o ye docteur Mamadu Umaru Kone, professeur d'enseignement supérieur et conseiller technique au ministère des Affaires religieuses et du culte. An n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ. Docteur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i sɔnna bi ka anw bisimila walasa k'an bilasira ni nin hakilina ye ni bi maa caman jɔrɔlen don ka hami nin ko in na ni tiɲɛ tɛ tila i ɲɛna o kɔrɔ i da tɛ don tiɲɛtilako la fiyewu mais i bɛ se ka ɲɛsigi cogo jumɛn na maa min bɛ kɔ u bɛ se ka hakilinaw sɔrɔ ka tiɲɛ in ka tila ka sɔrɔ a ma kɛ ni du cili ye cogo min na i sɔnna ka an bisimila o la an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn docteur. An yɛrɛ bɛ fɔ k'i barakala k'i waleɲuman dɔn an bɛ Serifula mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ a cameraman n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen. I n'a fɔ an ni sariyatigiw sigira ka kuma cogo min na ni o ye nansara sariyaw ye hali n'a sɔrɔ i ye docteur ye droit privé yɛrɛ la ka tila ka fara sariya islamique kan an b'a fɛ k'a dɔn tiɲɛ n'an ko tiɲɛ ale bɛna sira jumɛn fɛ silamɛya kɔnɔ. Mon frère Suntura an bɛ fo an bɛ barakala sabu i bɛ émission min kɛ tiɲɛtila kan fɛn ɲumanba de yan nɔ sabu ka d'a kan n'i ko ka kuma silamɛya ka kuma kan tiɲɛtila la an bɛ ne hakili jigin yɔrɔ dɔ la min b'a jira k'a fɔ ko c'est très très important sabu le prophète paix et salut sur lui a ko tiɲɛtila min filɛ a kɛcogoya silamɛya sariya kan ne bɛ n ka manto n'o ye n ka communauté n bɛ aw lasu ka kɛ a kan aw ka a kalancogo ɲɛdɔn aw ka tiɲɛtila cogoya ɲɛɲini k'a dɔn sabu tiɲɛtila lɔnni de ye lɔnni fɔlɔ ye min bɛ tunu dugukolo kan ale manto quoi n'i y'a lajɛ diɲɛ bɛ cogoya min na bi bɛɛ pereselen bɛ bɛɛ nata ka bon bɛɛ pereselen bɛ ka se ka caman sɔrɔ fɛnw na fɛn min ni e yɛrɛ m'a fara ɲɔgɔn kan o kɔnɔna na ne ɲininka k'a fɔ ko tiɲɛ ye mun ye silamɛya ka yecogo la o bɛ diyara n ye n bɛ fo k'i barika o la tiɲɛ ye fɛn ye fɛn min ni dɔ fatu adamaden dɔ fatura ka fɛn min to a kɔ a ɲinini kɔ ale fɛ a haramu n'a halala k'a to a kɔ nafolo mugura ou bien fɛn na fɛn min n'a sabatilen bɛ yɔrɔ kelen n'o ye so ni étages ye ou bien fɛn min ni a bɛ bouger n'o ye mobilimafɛnw ye ou bien misiw ou bien baganw o de ye tiɲɛ ye silamɛya ka faamuyali la. Docteur nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ fo nin walawalani ninnu na an b'a fɛ k'a dɔn sisan nɔ sigisɛn jumɛnw bɛ tiɲɛ ko in yɛrɛ la les piliers. Ni ye ɲininka o yɔrɔ fana diyara n ye les piliers o ye a bɛ sigi gulonman mun kan pour que tiɲɛ yɛrɛ ka kɛ a gulonman fɔlɔ o y'a ye gulonman saba don a gulonman fɔlɔ min tiɲɛ kan ka ta fo o ka kɛ fɔlɔ. Parce que n'i y'a mɛn ko tiɲɛ dɔ de tiɲɛ bɛ ta fo o tigi yɛrɛ ka kɛ fɔlɔ k'o tigi yɛrɛ bɛ yen dans l'existence a filanan o ye mun kan ka tiɲɛ tali kɛ sigi kɛ b'o kan a sabanan fɛn min yɛrɛ tiɲɛ kan ka ta donc tiɲɛtila sigilen bɛ nin gulonman saba de kan mun tiɲɛ kan ka ta o kɔrɔ ye mun yɛrɛ fatura ale de tiɲɛ kan ka ta ani mun tora a kɔ n'o bɛna tiɲɛtali kɛ
ani fɛn min tora kɔ i n'a fɔ an ye tiɲɛ définition fɔ cogo min na fɛn mun tora kɔ o fana o ye pilier sabanan ye ala k'an bɛn sababu ma amina yarabi docteur halisa an bɛ fo sanga ni waati ni walawalali la o kɔnɔna na ni kumana fɛn kan i bɛna hakɛw ni jɔyɔrɔw fana fɔ a la ni o ye droit obligation ye minnu gulolen bɛ tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɛ i k'an bilasira o kɔnɔ les droits et obligations. Très bien ni kuma nin diyara n ye kosɛbɛ sabu fɛn caman bɛ nin yɔrɔ nɔfɛ kosɛbɛ o kɔrɔ ye droit mun nɔrɔlen bɛ tiɲɛ na aw fa ou bien aw balima ou bien aw ba sara ka fɛn min to ou bien aw dɔnbaga dɔ sara ka fɛn min to ni gɛrɛɲɔgɔnya bɛ aw n'a cɛ sababu dɔ la ni aw bɛ se k'a tiɲɛ ta o kɔnɔna na fo droit dɔ de bɛ yen o bɛ tiɲɛ nin yɛrɛ la fɔlɔ a fɔlɔ fɔlɔ droit min yɛrɛ nɔrɔlen bɛ nafolo min bɛ a tigi kɔ silamɛya sariya la adamaden jagabɔ jaga ye jaga goya de ye adamaden tɛ tɛrɛmɛ a nɔfɛ i kan ka jaga bɔ ni mɔgɔ sara k'a sɔrɔ jaga juru b'a la o juru in nɔrɔlen bɛ nafolo yɛrɛ farikolo de la a filanan ni mɔgɔ sara k'a sɔrɔ ale tun ye garanti ma fɛn dɔ garanti o tunun'a bolo a ma juru ta tɛ juru ye dɛ parce que a bɛna se juru ma a ye fɛn dɔ garanti a ma juru ta garanti ma fɛn dɔ o bɛ ale ka mara kɔnɔna na mais o ɲɛma gosira a bolo a dun kan ka o sara diyagoya la donc o kan ka sara ka bɔ tiɲɛ na diyagoya. mais docteur san'an ka bɔ o kɔnɔna na i bɛ se ka misali dɔ ta pratique la an bɛ se ka min faamuya. n bɛ se ka misali min ta pratique la sisan mɔgɔ dɔ nana e nɔfɛ sa bon karisa ne b'a fɛ ka taa kalan na Maroc min ka mobili kalifa e ma a ka kɛ garanti ye donc a ye mobili kalifa e ma a ma juru don e la ala y'a kɛ mobili nin so nana mobili nin ta ou bien mobili nin ɲɛma tununa e ma se ka cogo dɔn mobili in na kalifa kɔnɔna na donc ala k'an kisi a ma kalankɛla in bɔra kalan na ka n'a sɔrɔ a ka mobili tununa mobili in ma se ka ye donc mobili fana kun kalifara min ma o fana fatura o min fatura dɛ donc tiɲɛ tɛ tila cogo si la fo o fɛn garanti ni wari ka bɔ tiɲɛ na fɔlɔ parce que o ye tiɲɛ nafolo mun hakɛ dɔ ye a faamuna dɛ fɔlɔ fɔlɔ hakɛ min nɔrɔlen bɛ nafolo la an bɛ k'o de ɲɛfɔ ka na parce que fɛn dama dama don donc a bɛ taa fo fɛn 5 ɲɔgɔn na ou bien fɛn 7 min nɔrɔlen bɛ nafolo yɛrɛ la o ye jumɛn ye jaga o ye jagoya ye nafolo mugu yɛrɛ la a filanan a tigi ye garanti ma fɛn mun ta n'o tunun'a bolo ou bien n'o ɲɛma gosira juru tɛ mais a bɛ kɛ juru ye tiɲɛ na sabanan n'a kɛra k'a fɔ ala ka sariya kɔnɔna na k'a fɔ ko par exemple ala k'an kisi a ma mɔgɔ dɔ kun sara a bolo a kan k'o nisɔngɔ sara o nisɔngɔ sara in n'o o b'ale ka nafolo la komi juru a kan k'o fana sara o kan ka sara fana a kɔfɛ sani tiɲɛ ka tila donc nin ye hakɛ fɔlɔ ye hakɛ filanan o ye janaja musaka janaja musaka koli kasangeli kawuruse hakɛ filanan o ye nafolo la o bɛ bɔ nafolo la fɔlɔ sani tiɲɛ taara o k'a fɔ fɔlɔ an ta ye nin ye ou bien n tɛ anw ta ye n y'a fɔ ɲɛna a fɔlɔ min dɔrɔn bɛ nafolo la filanan sukoya baara musakaw a sabanan o ye juru ye sa juru mun yɛrɛ bɛ n'a yɛrɛ taara o ta ou bien ni dɔ y'a ye ka hinɛ la k'o don a la soit a yɛrɛ wulila ka taa ta ou bien a ye mɔgɔ bila ka taa ta ou bien dɔ nana juru don a la a hinɛ b'a la mais a bɛna a sara kɔfɛ o ye sabanan ye a naaninan o ye a bɛ fɔ min ma ko le legs testamentaires su yɛrɛ y'a fɔ a ni n sara a ka di n ye nin ka kɛ tan nin ka di karisa ma nin ka di karisa ma an b'a fɔ ma ko testament ni anw judiciaires b'a fɔ ma ko le legs testamentaires o fana ye hakɛ dɔ ye min kan ka bɔ nafolo la a duurunan
ani a laban u ye sa hakɛ laban nin ye tilali yɛrɛ ye sa tiɲɛ taara o ni ɲɔgɔn cɛ ne lajɛ bi monsieur Suntura anw ka tiɲɛ tila cogoya la silamɛya ka ye cogoya la i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ filiba de la sabu ni saya kɛra dɔrɔn a bɛ filɛ e min bɛ so kɔnɔ peut-être ni se dɔ bɛ e ye o bɛ taa girin ka sin e de ma k'a fɔ e ka dépense kɛ e mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye peut-être e bɛ se ka kɛ su dɔgɔnin ye i bɛ se ka kɛ a kɔrɔkɛ ye i bɛ se ka kɛ a fa ye i bɛ se ka kɛ a donc en tout cas mɔgɔ min ka surun su la ni se dɔ bɛ o ye mɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɛsin o de ma silamɛya sariya la a tɛ kɛ ten a yɛrɛ nafolo min ɲini dɛ a ka kan a ka sukoya dépense ka bɔ o de la jakagoya fɛn tɔ bɛɛ bɔni kɔ a la jaga min n'a kɛra a ma jaga bɔ ou bien n'a kɛra a delila ka mɔgɔ dɔ faga fili bolo ma k'a fɔ o yɔrɔ kan ka bɔ tiɲɛ na nin bɛɛ de bɔ tiɲɛ na fɔlɔ n'a kɛra k'a fɔ ko juru b'a la nin bɛɛ de bɔ tiɲɛ na ani sukoya musaka bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka se a yɛrɛ ye layiru mun ta k'a fɔ nin sara nin ka kɛ karisa ye donc an bɛna walawala dɔ di kɔfɛ kuma gulobali ditɔ la sabu silamɛya sariya la n'i ye testament kɛ k'a fɔ ko k'a di mɔgɔ ma fɛn tilali tilayɔrɔ sabanan a man ka tɛmɛ o kan n'o a bɛ fɔ ma ko le tiers ka testament kɛ kɔfɛ k'a fɔ ni n sara n ka nafolo nin a ka nin di karisa ma a kɛra diyagoya ye mɔgɔ min bɛ tiɲɛ ta kɔfɛ o k'a bɔ a sira fɛ fo ni a tɛmɛna nafolo tilayɔrɔ sabanan kan. Docteur an ye ninnu bɛɛ lajɛlen faamu ni ninnu kɛra droit d'obligation ye an ye ninnu faamu mais n'i ye a ta ka lajɛ fana kun dɔw de b'a la n'an ko ma ko les causes bon o cause ninnu na yala an n'a sɔrɔ i ye a walawala nin kɔnɔ dɔɔni an b'a fɛ tɔ minnu tora i ka se k'an bila sɔrɔ kɔnɔ. Ne y'a mɛn i bɛ tiɲɛ ta cause dɔw de b'a la o cause ninnu o fɔlɔfɔlɔ ye a ka taa kɛ min yɛrɛ tiɲɛ min taara en réalité a sara. Siga ma k'a la fiyewu. Siga ma k'a la fiyewu a sanimɛ mais k'a fɔ dɔrɔn karisa a san kelen ye dɔrɔn an b'a ye a kalo naani filɛ nin ye an t'a tiɲɛ ta ayi tiɲɛ tɛ ta siga na kan dɛ fo a ka taa sɔrɔ k'a fɔ en réalité min yɛrɛ sara min ta ye nafolo ye a sara saya dangɛniyara a filanan jate ka bɔ k'a lɔ tiɲɛ ta surunya cogo la ko e b'o o cɛ la tiɲɛ ta surunya cogoya k'a fɔ ko e b'o o cɛ la tant que ni e t'o cɛ la condition ma dafa e yɛrɛ dɛ dɔ ka waritigi sara dɔrɔn k'o komi ka pan ka taa don k'e b'o cɛ ayi o ye a condition filanan ye a condition sabanan a ka taa sɔrɔ e min fana kan ka tiɲɛ ta ou bien aw mun kan ka tiɲɛ ta aw fana ye ka ɲɛnamaya sabatinen bɛ aw kan ka min cɛ ta kɔfɛ sabu n'i y'a mɛn bɛ a tiɲɛ ta o b'a sɔrɔ e yɛrɛ ye ɲɛnama de ye donc n'e fana sanni bɛ k'a sɔrɔ ale ma sa fɔlɔ donc nin t'a tiɲɛ na o donc cause ma dafa e la pour que ka se ka tiɲɛ ta donc a naaninan ni an y'a o ye k'a fɔ e kana baara mɔgɔ dɔ kana kɛ e ni tiɲɛ cɛ i b'a sɔrɔ e ni tiɲɛ ka kan c'est vrai mais dɔ bɛ ka baraji la e n'a cɛ sabu émission nin na an tɛna se k'a fɔ k'an b'o walawala parce que la chose est purement pratique tiɲɛtila ye fɛn de ye fɛn min n'a bɛ kɛ gɛbɔ golokan ye théorie ba tɛ ale la ale c'est pourquoi ale ka gɛlɛn kosɛbɛ silamɛya sariya kɔnɔ ka tɛmɛ a caman kan mɔgɔ mɔgɔ ye sariya kalan bɛɛ bɛ dɔɔnin kalan tiɲɛ kalan na tiɲɛ kilan cogoya la mais aw tilanin kɔ kalan na dɔw de bɛ o ɲɛsin a ma kosɛbɛ sɛbɛya sira fɛ ani pratique sira fɛ sabu n'a danna livre kɔnɔ kalan dɔrɔn ma o tɛ tiɲɛ kilan ɲɛnabɔ fo i ka dege a la donc a laban min ni y'o fɔ n'o y'a naaninan ye o ma n'o ko ko intifa ul haji min bɛ barrière la e ni tiɲɛ cɛ o kana sɔrɔ yen dɔ b'an den dɔ b'a kɔfɛ i b'a sɔrɔ den bɛ fa datugu fa bɛ den donc mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn datugu fo ka taa se yɔrɔ caman na o kuma dɔyɔrɔ ani a bɔyɔrɔ o ka ca kosɛbɛ donc an bɛ se ka min fɔ e ɲɛna a condition b'a to tiɲɛ ka taa a fɔlɔ a ka ye k'a fɔ min tiɲɛ bɛ ta en réalité a sara a filanan a ka taa ye k'a fɔ suruɲɔgɔnya min b'a to ni tiɲɛ bɛ ta e b'o kɔnɔna na a sabanan e min fana kan ka tiɲɛ ta a ka taa ye tiɲɛ ta waati la e fana e sanni tɛ
a naanina a ka taa sɔrɔ mɔgɔ min kan ka don e ni cɛn cɛ o fana tɛ yen donc e bɛ cɛn sɔrɔ directement donc o ye a condition a obligation ye. A diyara n ye merci beaucoup docteur pour cette précision nin diyara n ye kosɛbɛ mais n'i ye a lajɛ nanzara sariya ni juge ni notaire kumana o kan ani e yɛrɛ ka kumaw u ma ɲa ɲɔgɔn na min bɛ yen sisan ni an b'a fɛ k'o ɲininkali kɛ an b'o ɲininkali kɛ tɔw la o de ye ni a y'a sɔrɔ silamɛya ta fan fɛ ni fɛnw bɛ yen ni a bɛ mɔgɔ bali cɛn sɔrɔli ma wali dɔw bɛ yen n'i y'a kɛ n'a sɔrɔ a bɛ se k'i bali cɛn sɔrɔli ma. Monsieur Suntora silamɛya sariya la cogo 7 bɛ yen hali ni e ni cɛn ka kan o cogo 7 bɛ se ka e bali cɛn ma. I bɛ se k'o détail ɲɛna an k'o faamu kelen kelen. Inchallah a fɔlɔ den kuranin min n'a wolola mais ani ni ma na silamɛya sariya la mɔgɔ min fatura ka a muso kɔnɔman to donc den min bɛ kɔnɔbara la ni ale sara ka den to ni ɲɛnama den natɔ ka bɔ a ba kɔnɔna na ni ani ni nana a ɲi bɛ tiɲɛ na hali n'a nana ani ni kana dɔrɔn miniti kelen a ka sa a ka tiɲɛ ɲɔrɔ bɛ ahan a wolola sisan dɔrɔn a fa sanni kɔ a wolola sisan a fa sanni kɔ 1 minute a kulela parce que silamɛya sariya bɛ fɛn dɔ kule la parce que kule nin de bɛ ɲɛnamaya yira c'est pourquoi u b'a fɔ a kana kɛ k'a fɔ ko den nana k'a ma kule k'a se tɛ tiɲɛ na je donne un exemple pratique aw ye mɔgɔ 3 ye aw fa sann'o o y'a sɔrɔ aw ba kɔnɔma don donc maintenant a yera sisan technologie k'a fɔ den kelen de bɛ kɔnɔbara kɔnɔna na donc aw tɛ mɔgɔ 3 ye dɛ aw ye mɔgɔ 4 ye fa sara ka ba kɔnɔma min to dɛ den yin bɛ tiɲɛ na donc mun de bɛ na sisan ni bamuso jigira den in na sisan ni den in kulela depuis n'a kulela ka ban an y'a ɲini ala fɛ ala ka den bɛɛ balo n'a a balola n yɛrɛ kuma t'o la a ɲi bɛ tiɲɛ na mais a woloni ko ka ban miniti kelen a kasira dɔrɔn ɲɛ ka sin ka fatu ten donc tiɲɛ tilatɔ tiɲɛ nin yɔrɔ bɛ sigi cogo dɔw b'a la parce que a sara k'aw mɔgɔ 3 min to a bɛ se ka kɛ 2 ye muso ye 1 cɛ ye ou bien 2 ye cɛ ye 1 ye muso ye o jatew u bɛ sigi ɲɔgɔn kan cogo dɔ la en tout cas cɛ kɔni bɛ tila aw 4 de cɛ fɔlɔ o kɔfɛ ale ka nin yɔrɔ min b'a la dɛ min sara sisan miniti 1 kɔfɛ ale ka nin yɔrɔ fana bɛ tila ka tabale ka tila aw ni ɲɔgɔn cɛ tila cogo dɔ fana na min bɛ bɛn. Mais a bɛ da ale nin yɔrɔ bɛ bɔ. A nin yɔrɔ bɛ bɔ ye komi tɔw ta bɛ bɔ cogoya min na k'a sigi donc komi ale tɛ bele donc ale fana ta nin yɔrɔ n'a kɛra k'a kun ale kelen nin kɛra cɛkɔrɔba ye ni a ko fatura k'a sɔrɔ peut-être den t'a fɛ muso t'a fɛ foyi t'a fɛ donc a nin yɔrɔ bɛ tila cogo min na dɛ a denyɛrɛnin kasini ka san miniti 1 o fana bɛ tila o tila cogo min na aw mɔgɔ 3 tɔ ni ɲɔgɔn cɛ a faamuna donc maintenant a filanan o ye sigana siga kana don e ka tiɲɛ sɔrɔ ko la a muso est-ce que a kun furula an mala n'a kun furu ba ma est-ce que den ye a den sigana sababu fɛn fɛn kan k'a to e bɛ tiɲɛ ta ni sigana barika bonyana o sababu la a mana kɛ sira o sira ye donc e ɲi bɛ bɔ tiɲɛ na pewu silamɛya sariya la diɲɛ ta ko tɛ sababu fɛn fɛn kan k'a to e bɛ tiɲɛ ta ni siga kɛra o la dɔrɔn o ye e ɲi bɔ ni ye tiɲɛ na sababu minnu bɛ n da teliya sababu minnu dun b'a to mɔgɔ bɛ tiɲɛ ta a fɔlɔ parce que n b'a dɔn i bɛ na o question poser o fɔlɔ ye furu ye fo ka taa sɔrɔ furu bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ donc o bɛ kɛ sababu ye tiɲɛ bɛ ta filanan a bɛ fɔ ko la filiation o ye gɛrɛɲɔgɔnya joli ani o siranin dɔ ye bon gɛrɛɲɔgɔnya joli ani o siranin silamɛya sariya la a bɛ taa den kunda ka taa den kunda ka taa tɛnɛmuso kunda ka taa fa ta bɛ fɔ cogo di yala kun tɛ fɔ tɛnɛcɛ o a bɛ fɔ ko binɔgɔkɛ voilà binɔgɔkɛ kunda donc fɛn ninnu bɛ na cogo dɔ de la aw gɛrɛ bɛ cogo min na ala ka sariya jate kɔnɔna na donc o de ye filiation ye
o bɛ kɛ sababu ye e bɛ tiɲɛ ta mais ni siga kɛra o la siga kɛra furu la siga kɛra filiation cogoya la e bɛ bali tiɲɛ na e tɛ tiɲɛ ta donc a sabanan n'a naaninan mais o tɛ fɔ ka caya anw ka bi tiɲɛ ta cogo la parce que anw tɛ jamana kɔnɔ min ye sariya jamana ye mun na u b'a fɔ ma ko allégeance ne jɔn dɔ ka hɔrɔnya e ye jɔn min ka hɔrɔnya o jɔn e ɲi b'o o tiɲɛ o ta fɛn bɛɛ e ta ye quoi ou bien a bɛ fɔ ko Baitul Mal n'o ye silamɛ jamana ye ni tiɲɛ tilara ka ban tiɲɛ tila cogoya dɔw bɛ yen a bɛ tiɲɛ bɛ tila ka ban k'a tɔ to mɔgɔ si tɛ yen min b'a sɔrɔ min b'a tɔ sɔrɔ i b'a sɔrɔ waribugu tɔ to nin non komi an tiɲɛ tila ka ban an bɛɛ y'a ta sɔrɔ ka ban fɛn o kan ka sɔrɔ a bɛɛ y'a sɔrɔ a tɔ tora nin ye donc an b'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ bilen ayi a tɔ tora a bɛ bila jamana kɛsi kɔnɔ silamɛ jamana ni silamɛ jamana don a bɛ bila silamɛ jamana ka kɛsi de kɔnɔna na parce que tiɲɛ tilacogo dɔ bɛ yen n y'a fɔ e ɲɛna ko fɛn ye c'est trop pratique a tilacogo dɔw bɛ yen nin b'a ta ta den b'a ta ta o fɛn b'a ta ta nin b'a ta ta donc bɛɛ cɛ muso b'o ta ta bɛɛ b'a ta ta ka na nafolomugu tɔ to yen o siranin cogoya fɛ nafolomugu tɔ min tora dɛ a tɛ ko aw sera a ka mara bɛ to a ka hakɛ tɛ dɛ n'aw mara a ye sonyɛli kɛ a bɛ bila n'an bɛ silamɛ jamana kɔnɔ silamɛ jamana ka kɛsu kɔnɔna na a bɛ bila o kɔnɔna na donc maintenant fɔlɔ min bɛ e bali kɛ cɛ na n'i ye wolola k'a sɔrɔ ni tɛ e la ou bien siganan dɔ kɛra e ka tiɲɛ ta sababu dɔ la a sabanan cɛ ni muso ni a ye dangakan don aw ni ɲɔgɔn cɛ soit muso kɔnɔma don fɛn dɔ la ou bien e ka taa muso tuhuma ka muso accuser d'adultère k'a fɔ ko a bɔra ni cɛ wɛrɛ ye ni o kuma gɛlɛya sera fɔ aw ye ɲɔgɔn danga n'a kɛra k'a fɔ e den de tɛ ne kɔnɔ ala ka n kɛ tan n'a kɛra ne den fana don fo ala ka i kɛ tan ou bien n'a kɛra ne ni cɛ wɛrɛ bɔra ala ka ni dangasigi donna mɔgɔ min ni mɔgɔ min ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta ni dangasigi donna cɛ ni muso cɛ dɔrɔn tiɲɛ ta banna a naaninan ça c'est o ye ni diinɛ fila fɔra ɲɔgɔn kɔ an tɛna diinɛ tɔgɔ fɔ mais ni diinɛ fila tɛ kelen ye dɔrɔn min tiɲɛ kan ka ta e min kan k'a tiɲɛ ta ni e n'a ka diinɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ ni ko silamɛya jate la aw e t'a tiɲɛ ta a yɛrɛ woloden de ye c'est vrai mais ale bɛ silamɛya diinɛ na e bɛ diinɛ wɛrɛ la e t'a tiɲɛ na e mana kɛ fɛn o fɛn e t'a tiɲɛ na silamɛya ka jate la maintenant a duurunan o ye jɔnya ye ni parce que o système ninnu tɛ anw fɛ yan ka caya c'est pourquoi waati dɔ an t'an da don o fɛn ninnu na jɔnya n'a kɛra sisan dɔ sara den duuru b'a a kɔ mais den kelen bɛ yen dɔw o minɛ bɛ jɔnya la yɔrɔ parce que jɔnya système tun bɛ silamɛya waati daminɛ ninnu na bon jɔnya fana silamɛya la jɔnya bɛ sabati dɔrɔn ni guerre sainte le jihadi ni aw taara silamɛw ni kafiriw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ la mɔgɔ min bɛ minɛ o kɔnɔna na silamɛya b'o de jate jɔn ye n ko silamɛya ka regarder la n tɛ k'an ka laadaw cogoya fɔ parce que n mana fɔ mɔgɔ caman bɛna kuma caman fɔ non jɔn b'an fɛ yan depuis lawale la non n tɛ man da don o la silamɛya bɛ mun de kɛ jɔn ye an bɛ kuma na min ka silamɛya sariya la silamɛw ni kafiriw kɛnɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ la mɔgɔ min minɛna o kɔnɔna na silamɛya bɛ o de kɛ jɔn ye a faamuna dɛ donc ni diinɛ fila fɔra ɲɔgɔn kɔ donc e sen t'a la a wɔɔrɔnan o ye mɔgɔ min ni ale ma sɔrɔ furu nɔrɔmali kɔnɔna na o tigi o bɛ bali tiɲɛ na mais ne ko a bɛ bali tiɲɛ na fo k'a walawala a bɛ bali fa le tiɲɛ na mais a tɛ se ka bali ba tiɲɛ na quel que soit ba den don quel que soit ba den don silamɛya fana ma nin kɛ ka den pini silamɛya y'a kɛ ka pa le pini parce que i bɛ taa sɔrɔ den dɔ bɛ yen a ka di e ye kojugu mais a ma sɔrɔ furu kɔnɔna na donc silamɛya fɔ a t'e tiɲɛ ta fo ni e sera ka min k'a ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na nin yɔrɔ la an bɛ fɛn caman préciser dɔw b'a fɔ ko non karisa y'a tiɲɛ bɛɛ tila ka sɔrɔ ka sa pour que mankan kana k'a kɔfɛ silamɛya sariya t'o jate tiɲɛ tila i ma tiɲɛ tila parce que tiɲɛ kɔrɔ de ye e tɛ yen waati min na fɛn min bɛ yen mais tant que e bɛ yen e ye fɛn dɔ de di a ma hali o fana ditɔ silamɛya sariya la denw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya b'a la
diko ju cogo dɔ la dɔ ma ka dɔ to yen ka danfara dɔ o y'a dama juru wɛrɛ ye komi an t'o kɔnɔna na an bɛ cɛntila kɔnɔna na donc jɛnɛya sira fɛ ni min sɔrɔla o kɔnɔna na donc ni e ma sɔrɔ furu kɔnɔna na e bɛ bali cɛn na o den yɛrɛ silamɛya la baasi tɛ den in na koyi mais nin yɔrɔ la dɔrɔn a bɛ bali cɛn de la pour que mɔgɔw ka se ka taasi o yɔrɔ fɛ ka se ka o ko ɲɔgɔn dabila n'o tɛ o den min filɛ a bɛ se ka kɛ dugu alimamiba ye a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen nɔgɔ fosi tɛ ala ka adamaden danni na a fosi t'a la a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen silamɛya kɔnɔna na anw de fɛ yan laadaw ni fɛnw bɛ yen a tɛ kɛ dugutigi ye a tɛ kɛ o ye anw ka fɛn ye mais n ko silamɛya ka vision kɔnɔna na a bɛ bali tiɲɛ dɔrɔn de la a laban o ye i kan ka mɔgɔ min tiɲɛ ta n'i y'a faga e peresera tiɲɛ ta ma k'a tigi faga ou bien tiɲɛ ta yɛrɛ hakilila min tɛ mais e kɔni kɛra sababu kɔni ye k'a tigi faga awɔ e bɔra tiɲɛ na nin yɔrɔ la dɔnnibaga dɔ ye walawalali dɔ kɛ k'a fɔ hali n'a sabatira k'a fɔ e kan ka mɔgɔ min tiɲɛ ta ko e ka dusukasi de kɛra sababu ye dusukasi min bɛ yen n'i y'a dabɔ a kama k'a kɛ a tigi la n'o kɛra sababu ye k'a tigi faga e bɛ jate ko mɔgɔ min ye muru ta k'a faga dɔnnibaga dɔw ka walawalali sira nin bɛɛ lajɛlen ma ka e tiɲɛtabaga n'i y'a faga a dabɔ kama na muru la marifa la bere la e bɔra a tiɲɛ na silamɛya sariya bɛ pratiquer yɔrɔ min na ou bien dɔnnibaga dɔw ka walawalali la e ka dusukasi parce que e ka kɛ den dɔ ye e ka kɛ bandi ye i bɛ suyɛli kɛ i bɛ kogo ta ka jigin i fa y'i ladi ka sɛgɛn ou i ba y'i ladi ka sɛgɛn fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra e ɲɛna i ma se ka nin bɛɛ lajɛlen dabila dɔnnibaga dɔw ka walawalali kɔnɔna na donc e bɛ ka nin min kɛ e fa dun ko ka e ka n'a kɛ ou bien ba e dun b'a la a tɛ kun a dusukun fɛ an bɛ diɲɛ laban min na ta crise cardiaque ni arrêt cardiaque ka ca ni e kɛra sababu ye k'a tigi faga o la ko e t'a tiɲɛ ta mais an ka kuma tɛ sinsin o yɔrɔ kan kosɛbɛ an ka kuma bɛ sinsin fagali normal ye min ni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ye fagali ye donc ni e kɛra sababu ye k'o kɛ e bɔra tiɲɛ na donc nin ye fɛn wolonfila min ye mɔgɔ bali tiɲɛ na ka wolo k'a sɔrɔ nin tɛ na ou bien sigana ka kɛ e ka filiation na k'a fɔ e tɛ tiɲɛtabagaw cɛla o sigana ka bonya kojugu donc sani o ko ka woloma cɛ min tila a mana kɛ min ye kɔfɛ o bɛ woloma cogo wɛrɛ la silamɛya tilen bɛ kojugu a sabanan dangakan donna mɔgɔ fila min ni ɲɔgɔn cɛ denko la ou bien jɛnɛyako la a naaninan diinɛ fila ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a duurunan jɔnya e balima naani o bɛɛ kan hɔrɔnya bɛ mais e kelen minɛ bɛ kɛlɛda la dɔw bolo e kelen bɛ jɔn ye e fa sara o waati kɔnɔna na cɛ bɛ tila e sen t'a la a wɔɔrɔnan o ye jɛnɛya n'a kɛra k'a fɔ e min ma sɔrɔ furu kɔnɔna na o ye a wɔɔrɔnan ye a wolonfilanan o ye mɔgɔ min ye a ka tiɲɛtabaga faga a tuguni nin yɔrɔ la fɛn dɔ bɛ yen e kan ka mɔgɔ min tiɲɛ ta silamɛya sariya la ni e y'a faga sababu dɔ ka sɔrɔ i ma tugu par exemple e ye chauffeur ye ONG dɔ la i ba ou bien i fa i natɔ mobili la i ka mobili y'a faga i m'a dabɔ a kama silamɛya la i si ma tiɲɛ na mais ni sara min bɛna di e ka ONG bɛna ni sara min sara e fa ou bien e ba sanni na e sababu la k'a sɔrɔ i m'a dabɔ a kama e sen t'o ni sara la o ni sara bɛ tila tiɲɛtabaga tɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais e sen t'o la mais a tiɲɛ tɔ i b'o la mais ni sara min bɛ di e sen t'o la. docteur nin diyara n ye an ka waati kɔni nɔgɔyara ka kuma kun cɛ sisan min ye tilali yɛrɛ cogoya ye n'an b'a ma ko code part o bɛ kɛ cogo jumɛn na dakuruɲɛ laban na. dakuruɲɛ laban na silamɛya bɛ ka kurun dɔw le sigi cɛ bɛ tila cogo min na o ye fɔlɔfɔlɔ nafolo tilancɛ komi c'est purement opérationnel donc tiɲɛ ta monsieur Suntura a ka gɛlɛn kojugu Bamakɔ yan ne taara kɛnɛ min k'a ka ca kosɛbɛ mais dɔw bɛ yen o sigilen b'a kan yɛrɛ i n'a fɔ an ka karamɔgɔkɛ bɛ Ali Sayi Jɔnko ninnu donc o sigilen b'a kama mais tiɲɛ ta tɛ koden ye tilancɛ ou bien silamɛya sariya o y'a tila ko tilancɛ an'o tilancɛ o kɔrɔ ye di soit nafolo tilancɛ o ka ta dɔ fɛ soit nafolo tilancɛ ka ta soit nafolo 1/8 ka ta
soit nafolo un 6e kata ou soit nafolo quart kata ou bien soit nafolo tiers kata ou bien à 2 tiers. Donc maintenant nous wala bamanakan nan tisaka wala et comme en la ba mako bara cogo bina maintenant fait présenter ñe ko ka jasso ka frañon ka boñon ka e ba do ka fo ni a kulu be clacto na be ko cogo. Donc mais yoro da fait demanda bi an wo fo mo woro be chemana gele ya cogo comme an da sina maka fo mo do be o be sika bo chena ni do sababu da do be o sika be cogo shira o mo jumay mun sika peu fani ba o sika be cogo shira amara mun fani ba sika be chena cogo shira defla soit de musoyo ou bien muso chelo o sika be chena cogo shira frunyo fla fana sika be nyoka chena cogo shira o mo wore mu tite be chena peu o se bara toujours si ça mena kuma bela jene fara nyoka fo adama dum kasra alanya e sudura mo min be ne kan a chenta e masalo e kololo e dogolo ayen a shi bela jene ki abeka na foro min yini na foro ne kadi ale yere ni kunye ona fatu ko toyi e be so ngona o ke mana yoro ye ko ke klonga yoro ye suntora a chema ko sebe surtout ne ya naga on ga chombe kla chom na bi en chama ba fo ko ame ka classe la mais kla chou fait mais en réalité bi na ye mo na takabo parce que comme émission bana fin chama bi aka dadu ara dat sika du ara parce que na fo ko chenkla e ba soro hanna kara ante islamé jamana kan mais fin do be abitani nyoy ni mo mi sara folo déclaration de décès kan ake kato papier ni il t'a sur la famille d'Okono, dont les chargés kata au Kenya Ayreka Nafolo. Ni fait nous fait ni bébé chouka Nafolo fait qu'on a. Mais dans les déplacés kata au Kenya Nafolo. Les juments d'hérédité, au Corée, moi hakeni kanga tienta fou sharia ka strati pour que un sera même faciana ka boy. Ami jemi na islamia sharia koroni okuntara me jagwa aba konnana. Parce que islamia sharia hak amadla hakliti aglana ala le fait mais hakli be do akono abetani wati be chuwai donc o fana kanga gila sabana na fo ju ya fo enyina chuwo mina afana bo o sala le fait ni juma deride kera do de be abolu ne fam bela jenike ayen fem fo ni obe kanga bo tiena ka so ka tien clade o tigi fana ka bara sala le kanga di ama tien konna na ko bela jenidi ay dépenser mi ke sani tien ka kla. Parce que ni bena jeni ni bebora alene ku mais a bebora hake dole no faire o hake le to ko tien donc le ma shara ka ko ju nat ya to afora abana abe ko min jaga mene le ma la jagwa e ba di jagwa hale tefo mais mo mo be bla jaga mene na ka fo akota jaga fora no ma kan nae hali milliardaire lo ani yoro be jaga na do ba di ama o be ke to mina Chenkla ay notaire de blara sa ay mo wore blara sa o ka kare kono ubi aw yere dama do la ke o mi ya bara kede aka bara na dépenser ni ke akono na fulo do kan adi amokola na jira kan akara ko abana na makara ko abiche onana docteur ni jaranyo ko sebe ami fo ki wal mondo anga wati ko ni sebe ko bana note akadanye ka teme ni bela jenenka mais hakla famia chama sorla ni konnana an yen na rudeta awye wala saka saka wala donna ka nyefo awnyana wala sa ni ambora ni segen kenaka akacha ala fe ana famia do soro ko in konnana o de yambla kana ni srai ka teme ni sra bela jenen fe wala sa aw ka saka famia ko ni soro akono mamun se metena munu se ndetiana ka kenin seleme ayo kuma nyafana mais aka kuma kono ataka segira ka oko malite sarabe jamanai o kore jumay bebe naka ka fo ko le Mali est une république laïque o kore jumay sharia to ba sharia de be en fait ni anga jamana sharia so mata ka laje article 25 de la constitution du Mali o de bina kuma fo ko le Mali est une république laïque démocratique indivisible indépendante o wajira ka fo itaka ma balika ke famay ministrier député ko parce ko ni jine tableau de do donc ikera dina fengo fe e malien donc o kuma abode no fe wala saka fo ko Mali te seleme jamana ina fo jamana do be no chona fo ko état islamique le Mali est une république démocratique be benen oka kuma akmore no fe akla o konnana mo chamam na famia soro o yorena
wala docteur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i sɔnna k'anw bisimila walasa ka se ka ni bilasiralikanw di an ma nin cogo in na an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Inchallah n yɛrɛ b'a fɔ kosɛbɛ k'aw barika la Ala ka hɛrɛ kɛ Serifula baarabaga bɛɛ lajɛlen ye mun kɛra sababu ye ka Serifula fana bila sur place Ala ka hɛrɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen ye Ala ka hɛrɛ kɛ an ka jamana ye ka jamana bɔ tangolo kɔnɔna na ka ɲɛ kilen di jamana ma jamana kɔnɔna na min bɛ kɛ sababu ye k'a to bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kanu Ala ka hɛrɛ k'an na ye. Amina yarabi. Voilà, o de bɛ a to dan bɛ sigi bi jamukan na ni hakilina de kun ye nin la succession au regard du droit islamique silamɛya taabolo sariya bɛ mun de fɔ cɛ tilala aw y'o de faamu sisan nɔ o la an bɛ an fana karamɔgɔ Asɛd Seru Usumani Marani Ayidara an b'a fɔ ka tanu nin kɛnɛ in kan nin bɛna kɛ sababu ye maa caman bɛ yen nɔ bi minnu bɛna faamuya sɔrɔ nin na ka sababu kɛ bi sigi ye silamɛya cadre kɔnɔna na o la a k'an mɛn waati wɛrɛ. Salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.